Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا بركة كسالي كيدولا سوان هرماكا نوي على كراي أنا سمغو أني ما وو ما دي يوتو نيغنيا فوكاتا جودون سي على كانين أو بي وجمكولو سانومين في بيواجولو كنكونو أمبي بورغينا فاسو كرنكريالا وكا دوغلا بوبو جولاسو جمعية الأنصار دين fara ba min beino ka kayni sungolo konna na su horma ba min beino ni abe fama ko laylatul qadri no ye latige suye sumi ni alako ko asu kelen kafsani kalo bakelenye akeni oye wala saka hakilla jigin ke islamu ye tuin bonya ko ni karama ko min bala kase ka nyefoli ko ola min bara bela jelen kara ka be moade me konna samba fla ani muga ani kele kenenka bara kun folo be damna ni folikani wala nyuman don ka mununye anga je ka nyama daw fe la alafu ka wala nyuman don ka barakada alami sona ka an salon duwo jabi anyina ngira anna nami sungalo shuba kono no le laylatul qadri ami fori damne jona anni yuru sama baga ase Sheikh Usman Madan Haidara ami anga jamana fama o bela jenifu ka anga to nyema bawo fu elaj Abdallah Sana elaj Surakata Salamantao elaj Aruna Keita ani anfa sanma anfa nyuma nole elaj Domo Serie ka befo ka be walimando ka be barakada ni sui karamogo ko te kula tigesu amba deli ala fe latige ko nyuma ala ko kanye amma ko bi mina amma fale mimi be amma ala kan sora ala ka sababu mo kanye ayi bato munu ke kalo sanman kono am filila munu na ala ka yafama munu nyena ambulo ala kamna atla ka segi fori kan kanyesi anga autorité o bela jedima munu ikene sora munu makene soro be ka bonya bayo ka kalande oni tonde ambo be fo ko walima don ko barkada ka fori kere kere kadi anga wudu mo ma Mohamed Adam Dramé elay ani abaraka nyogo bela jeni ulu muni tafsiri duma ke anye ka ala ka qur'ana nye fo anye depuis kalo damne fo kana sen wakati na oy mu fanye ameklo nyuma ala ko dama ameni ko fe ala ka bara no yanye ala ka ndabanye ala ka kuna ja ka furi laban jona ased Sheikh Usman Madan Haidara amba fu ka walimando ka barkada amba wele ko muso ka libérateur alele kera muso moye ka amuso bo filila ka amuso bolomine ka mo jahanama kan gundara ka tanaye argine so doni ala ko noyani anga ami majigi mi ke ka nyesi an furu chawma ala kan sabati aka ala kana an dese ara ala ko ke sababu ye kan dewu ka baraka dora kan sigo suma koro kon kana fuli ke kemna tigi ka fulilu mandara bela jene ka fulilu ani dugutigu dogorete fuli macha mena baga bela jene fu fon fe sanya yamba fu an sigira herala Allah mangwilla hela duwo mu bina ke ala ka minay demana tuko ka fos karamo yew ay duwo kay ka duwo ka duwe ka duwo ka jamanaay jamana femi mba kono duguma na ala ka taka boy ala ka fali herela
ala ye ɲinan d'an ma an bɛ ala fo ka ala barikada an tun b'a lɔn an bɛ ɲinan sɔrɔ mɛ n'an ye ɲinan sɔrɔ mɔgɔ min y'o kɛ o tɛ mɔgɔ ye ala de y'o kɛ o tuma an bɛ ala de fo ka barika la ala ye o tɛmɛnen kɔ fɛn o fɛn sini yɔrɔ de b'a la tigi bɛ fɛn bɛɛ la o tuma nin kɛnɛ ye tigi ye an b'a de fo caman ka barika caman d'a ye mi o ye jɔn ye Seru Usmani Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye ala ka sigi ni kɛnɛya ani labanko ɲuman di an n'a ka denbaya ma o tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan ko ka bɛɛ fo n tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ wele ka Ansari yɛrɛ fo Ansari a ni ce a yɛrɛ ye Ansari ayiwa n'an y'a fɔ dɔw bɛna dimi mɛn o kana dimi min yɛrɛ o de bɛ fɔ Ansari ɲɔgɔn tɛ yen organisation n'a ɲɔgɔn tɛ yen ola an b'o fo date foli min na ni Ansari tɛ ni organisation ni ɲɔgɔn ye bɛ yala yɔrɔ bɛɛ t'a ye barika b'o la dɛ barika min b'o la ala ka halibi ala ka barika dɔ fara barika kan ala ka dɔ fara barika kan su nin na an nisɔn ka di kosɛbɛ kalan mun kan bi lonba le ye an ka silamɛya nin kɔnɔ lon min don kuranna jigira Laylatul Qadri su le donc ni silamɛw tasira ka balimaw wele k'aw tulo nɔgɔ bɔ ni nisɔndiya le ye an fɛ avant que an k'a daminɛ an ka maire central n'o ye Ibrahima Fabere Sanu ye a ma ɲan sɔrɔ dunan dɔw b'a bolo o kama a ma ɲan sɔrɔ a ko an ka na wasa a tɔgɔ la an bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen fo ka nabagaw bɛɛ lajɛlen fo ko salon ala ye bi ɲɔgɔn yira an na ɲinan tuguni a tilara ka yira an na an bɛ ala barika la salon dɔw tuguna an ye yan o ma fɛn kɛ ala la si lo banna an bɛ dugawu kɛ ala ka taa an n'o kɛ jannatul firdausi sigibaga dɔw ye an bɛ tila ka an ka karamɔgɔw fo k'o barika la ko nin n'a ɲɔgɔnna ka ɲi ka camaya jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ fana yɔrɔ dɔw bɛ yen nin tɛ se ka kɛ an ka dugawu kɛ ala k'o musaka ninnu wuli k'a bɔ olu kan an bɛɛ ka se ka jɛ ɲɔgɔn na ka se ka dugawu kɛ faso la ɲɛtaga la an ka silamɛya ala k'a jidi fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ an k'a kɛ ka ala ni bato n'a ye ala k'a nɔgɔya ye an ka karamɔgɔ ala k'o siw janya o ka se ka an wasa ala fo ka ala barikada ka ala waleɲuman ala min sɔnna ni kaloba in ka daminɛ yira an na fo kana se suba in ma n'o ye Laylatul Qadri su ye k'an balonto an bɛ ala fo la o kɔfɛ an ka wele ye mun sɔrɔ n'o y'a jaabi ani mun ma se ka jaabi dɔrɔla kama ani mɔgɔ mɔgɔ sin ye siyan cɛ fara muso kan bureau provincial tɔgɔ la an ka foli bɛ bɛɛ ye aw nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman se hɛrɛ la n'an bɔra yen nin kɛnɛ in kan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw caman bɛ yan an karamɔgɔw bɛ yan an bɛ foli k'o ye wajulikɛlaw caman bɛ yan olu n'an ka kɛnɛ bonya a diyara n ye o ni ce kɔfɛ an ka comité musulman président a n'a ka bureau an ka foli k'o ye k'an ka coordination mɔgɔw fo ka fédération mɔgɔw fo n'an bɔra yen an b'an ka foli sama an ka maire ma a y'an ka kɛnɛ bonya n'a ka délégué ye ko délégué k'an ka foli s'a ma ko ala ka hɛrɛ k'an n'a ye wala autorité mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan fama baarakɛlaw la an b'o bɛɛ fo ka ɲini ala fɛ jamana ala k'a ɲɛsuma n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin ni kɛnɛ in ni wajulikɛyɔrɔ ni mɔgɔw ma n'o ye journal mɔgɔw ye ko
ko o ka président mangane ka ɲini ala fɛ kɛnɛya bɛ ala bolo ala ko janama terrain fana tugunu ala RCB Racing Club an b'o fo ka ɲini ala fɛ balontan ala ka taa ɲɛfɛ ala ka o sogo jooma n'an bɔla an ka foli ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔbaw ma an ka national mɔgɔ bɛ yan ala sɔrɔta salamataw an n'a ka juru membre bɛ an ka foli bɔ yen k'an ka président d'honneur fo Ablaye Sana Domo Seydou n'an baarakɛɲɔgɔn n'an kɔrɔcɛ Musafa Giro an b'o bɛɛ fo ka tɔnden cɛ fara muso kan ka bɛɛ don foli kɔnɔ. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an ka wajulukɛla kun ye an karamɔgɔ Ustaz Ibrahim Teraye a ye laseli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah, bi ka bɛn le 8 5e mois l'an 2021 an bɛ Burkina Faso Wajulaso su la n'o ye su labelebele dɔ ye n'o ye huruma su dɔ ye n'o ye bonya su dɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko Laylatul Qadr an bɛ o de la su in na ni ala ka cɛ o la an bɛ an ka foli fɔlɔ naba bɛɛ lajɛlen na maa o maa bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka yan sɛgɛrɛ cɛ fara muso kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka ɲini ala fɛ an nana nin kɛnɛba in kan ala kama ani hami o hami sera ya o hami ninnu laban ye ala ye yarabi ala ma bɛɛ dilanna an siranna tɔɔrɔ minnu ye ala ka don an n'a cɛ ala ka wasa ani kɔrɔta di an n'aw ma dugawu jaabi min bɛ su in na bonya minnu b'a la karama minnu b'a la an y'a deli ala fɛ yarabi ala k'o k'an n'aw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ hali bi foli ani bonyamasegin an b'o ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye k'a ta an ka président d'honneur la Alhaji Abdallah Sana n'o ye an ka sabaɲuman ye Burkina Faso yan an b'a fɔ ka dugawu k'a ye ka ɲini ala fɛ ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'a ma ka ɲini ala fɛ ala ka n'a ɲɛnajɛ fɛn na min ka d'a yɛrɛ ye ala ka hɛrɛ caman k'a n'a ye an bɛ foli kɛ an ka président national la Surakata Salamanta an b'a fɔ an bɛ dugawu k'a ye a bɛ jɔyɔrɔ min na a dogolen tɛ maa si la a bɛ jɔyɔrɔ min na karamɔgɔ kɛrɛfɛ a dogolen tɛ maa si la a bɛ min na tɔn in baara la a dogolen tɛ maa si la an bɛ Surakata fo an bɛ dugawu kɛ ɲɛmaa bɛɛ ye président Domo an ka dugawu b'a ye président Sabali an b'a fɔ ka dugawu k'a ye président Musafa Giro an b'a fɔ ka dugawu k'a ye président Keita an b'a fɔ Kasimu bɔra yan sisan k'ale ka cɛsiri fɔ k'a ka kɔnɔnajɛya fɔ a sara bɛ ala bolo tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ a baarakɛla bɛɛ ɲɛmɔgɔya sira kan an b'u bɛɛ fo an ka dugawu b'a o bɛɛ lajɛlen ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ ye ala ka an n'u bɛɛ dɛmɛ n'an bɔra yen an bɛ foli kɛ an ka wajulikɛlaw la an ka duwatiw la an b'a daminɛ an karamɔgɔ la a n'an ɲɛma n'o ye El Ustaz Alhaji Mohamed Adam Dramé an b'a fɔ an bɛ dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala ka si d'an n'a ma o kɔfɛ an ka organisateur an b'u fɔ minnu kɛra sababu ye ka nin baara in labɛn président da sera a ma yan kabini juma o bɛ yan u bɛ si yan u bɛ tile yan u bɛ kɔngɔw muɲu yan fo ka na wajuli sigi su in na u sara bɛ ala bolo ani sécurité an ka foli b'u bɛɛ ye an ba min kumana yan sisan n'o y'an ka ɲɛmaa ye Mamne Kone a n'a ka bureau membre bɛɛ an ka foli b'u bɛɛ ye an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'o de y'a bolo maana bɔ k'a sin nin baara in ma nin baara in ka se ka kɛ maa o maa ka dɛmɛ yera a la maa o maa ka hakili ɲuman yera a la
maa o maa ka wulikajɔ yera la an ka dugawu b'a bɛɛ ye n'an bɔra yen an ka foli n'an ka waleɲumandɔn an ka foli an'an ka bonyamasegin a bɛ se o belebeleba ma n'o ye Seyida Mama Hayidara an fɛ Burkina Faso yan an bɛ Mama fo ka dugawu k'a ye Mama ye anw ka hɛrɛ ye Burkina yan Ala de y'o kɛ Burkina bɛ ye an bɛ waso n'a ye an ka kira mɔden sɔrɔ an fɛ jamana kɔnɔ yan o ye jamana ka hɛrɛ ye o ye jamanadenw ka hɛrɛ ye n'an bɔra yen an ka bonyamasegin n'an ka foli ani waleɲumandɔn o bɛ segin bonyatigi ma karamatigi dawulatigi n'an ka mani dugajaabi صاحب الوعي الإسلام صاحب البيان فصيح اللسان صحيح الإسلام بهاء الدين كمال الدين شرف الدين جمال الدين عين الله يد الله خليفة الله في أرضه حجة الله على العالمين السيد شريف عثمان مدان حيدر an bɛ dugawu kɛ sini bɛɛ Ala ka sida d'an ma Ala ka mɛn an kɔrɔ Ala ka ɲɛ mɛn Ala o la n badenw yan'an ka don su in na bonya kɔnɔ ladilikan min tun bɛ n bolo kɔnɔnjɛya sira kan k'a di jamanadenw ma nin diɲɛlatigɛ in a ma nɔgɔn nka a sigilen bɛ fɛn dɔw kan n'o faamuna an bɛ hɛrɛ mun ɲini a ma sɔrɔ nin ladilikan in n b'a kɛrɛnkɛrɛn jamanadenw ye n ye silamɛ ye n tɛ silamɛ ye t'a la ladilikan dabɔn a fɔlɔ ye mun ye o de ye jamanadenw an ka bɛn an ka tigɛ di ɲɔgɔn n'an ma bɛn an mago bɛ min na a tɛ se ka kɛ maa kelen ka hɛrɛ tɛ hɛrɛ ye ayi an ka bɛn an ka tigɛ di ɲɔgɔn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wolomani tɛ Ala ka diinɛ na wa dugukolo ka Ala ye an da an bɛ ye an fa adamadenw ye wa an bɛ ye ba kelen fa kelen ye an bɛ fa ye Adama ye an bɛ ba ye Hawawu ye o tuma na an bɛ ye kelen ye diinɛ ko o ye lahara ko de ye diinɛ ko n bɛ fɛ k'a fɔ nin da ye tiɲɛ ye nin ta ye kalo ye o jugement bɛ kɛ lahara nka an yɛrɛ dama kan ka balo ɲɔgɔn fɛ diɲɛ na yan hɛrɛ la Ala yɛrɛ y'o misali di an ma ka tila k'o fɔ kuranɛ kɔnɔ bɛɛ b'o kalan don o don n'i y'a mɛn ko Rahman e ka karamɔgɔ ɲininka taa ko Rahmanu kɔrɔ Rahmaniya tɛ foyi ye laïcité kɔ bɛɛ b'a fɔ de ko Rahman de kɔrɔ ye diɲɛ hinɛ nɔgɔlen tigi Ala ye diɲɛ hinɛ labɔ ko kafiri ni silamɛ ko bɛɛ sen b'a la kafiri bɛ balo dugukolo sanfɛ yan kafiri Ala bɛ san jigin a ka foro la Ala bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲuman di kafiri ma kafiri bɛ balo cogo ɲuman la yan silamɛ bɛ se ka balo cogo ɲuman la yan o tuma na dugukolo ye bɛɛ nin yɔrɔ ye karisa bɛ cɛn kan karisa bɛ nkalon kan o ye lahara ko de ye Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko Mɔdu wa ma ala rasul ila al balagul mubin foyi tɛ ciden ma ci laseli kɔ ci lase n ka jɔ i k'a tɔ to ne Ala ma minnu y'a mɛn o t'i ɲɛ sira la u sɔnna o e ka fɛn d'u la o ma sɔn o e ka fɛn dɛ o la da la ko ne Ala de y'i ci ni ye min fɔ a f'u ye minnu sɔnna o bɛna Ala sɔrɔ ye minnu bɔnna o bɛna Ala sɔrɔ ye inna ilayna iyabahum thumma inna hisabahum o bɛ segin ne Ala ma wa ne Ala de b'u ɲininka ka kɛtaw n'u ka fɔtaw la an k'an tigɛ di n'an ma bɛn an bɛ fɛn o fɛn ɲini jamana in kɔnɔ yan a bɛ gɛlɛya silamɛ ko t'a la kafiri ko t'a la pour que an ka balo hɛrɛ la fo an bɛɛ de ka bɛn an k'an tigɛ di ɲɔgɔn an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka diinɛ kan maa si kana se maa si ma bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta ɲɛfɔ maa si kana se maa si ma nka an ka diinɛw an ka bɛɛ k'i ta kɛ min dara min na min dara min na o tuma na bɛɛ k'o kɛ o tuma na an yɛrɛ balo cogo ɲɔgɔn fɛ o tuma na an ka an jilaja an ka bɛn n'an ma bɛn jugu bɛ yɛlɛ an na
nama ben jugu sago bi so nama ben jugu bi don ka jamana hereta ka jamana dew hereta ka tanai ka jamana dew birile to akoma wa ata here ya nyana ka suru audita sababu ye be maliya anga be anga tike di jonga ngala ni ka folo yo aflana ye muyi we ñonde me anga ñomene anga ñomine ñonde me anga hine ñono anga hine ñono nala ye here ki kana duigele kana duigele ni ya duigele na balo na dongo do igele me jona wala ina kaka fara ke tira aya jando na nala ye here ki igele kana do fari kaka tunyo ala ina fulu min di ma ay joro min di ma ni hine yoro bala hine ala ka jowla o de ko bay hine de sabatola hine fandawla hine yatimawla dine o erede ala ka sallallahu alaihi wa sallam ayan su ka kenika hadisa jemawla nyamini taala abala ka rahmatu sallallahu alaihi wa sallam ko al mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan kira ko mu'mini ni akumini nyobi na fofar ko kira yi misali ni angala ko mu'min na mu'mini nyo ko bina fofar ko kele ne yashuddu ba'dahu ba'dan do bi do de wallahi do bodi ni ko bay anga jantuna ne la kala hadisa de kira de yansu ba kenna ko mu'minu de binyon mu'minu de kangu jantu nyon katla hadisa wara fuka faraka man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati ni mauma wulila kijo ka sabara du isela ke bi bade do mogodla ko eta ala ere de godla sadi nunti kuma gwaza mwe kuma bawdo abitame mko ka mko ta jeti men ninga giri wallahi ala bulu ninga giri seli ni suye billahi no we wal ni ni fo abina fo ye joli bala okay ko seli de abbe men nunga giri seli billahi muna nyefi kira ida de ba fa hadisa hadisa mi rasul sallallahu alaihi wa sallam terima fa Allah kirat lala ka foka faraka huwa Allah fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi ko ala perele do ka aka jon deme ala ba ka jon deme yorola ala jole do aka jon deme lila a perele do akama nga kwa bi jon de laje folo yela jon nga nyebe ka bode do deme wa bisharas ya Allah sarti kele bishart problème be yana okay ala ko ale ferele do abesebe ala yi ala mo tema na chima laje achima nyada laje anyaba ale abisabela na ko bi minge bi davete mi ma bole mi ma boala wati nyini nga mo ne yake krema me o ala ye mivo ko joka famu wala fi auni le abd ko ala ferele do aka jon de melife ala perele do aka jon de melife ki bodde gun kono ki korota ki wasa ko me bi shart ala ba ke condition minga madama al abdu fi auni akhi Allahu akbar ko ne e kon mi bolmo mo odlayro chuko nyinina hali ni mase abinga nyena kuiba adla kuiba deme ala ko no yeche ni yengena uka ni namara tola ni jaba tola ko wallahi ne ala prele do ki deme ki wika tira ko non kan ka dundala ki yere soro aka no me mumba bali sadi nun ko sugu nun de do me jombe kala to be kaka abalaw be jusu kunga wallahi wuli bal do de abalaw na mashiba be jusu kunga no nyena kaba ala ko ale prele do ki debe ni ala kala hadisa de sallallahu alaihi wa sallam nin na mate
aye hadisa dɔ la kilo hadisa ka ja nga mɔgɔ tɛna s'a bɛɛ ma n b'a a partinin dɔ kala ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ka walanda ye don dɔ ala kɛra ko sahabaw ma a ko ahabu nasi ilallahi anfa'uhum linnasi ninnu de ye hadisaw ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'an ye baara k'a ka silamɛya bɛ jugu bi sɔn ni diinɛ in ye k'a fɔ wallahi mɔgɔ kan ka don ni diinɛ in na ni hadisa ninnu de b'a kɛ kira ko cogo di a ko ahabu nasi ilallahi mɔgɔ min ka di ala ye ni bɛɛ ye parce que bɛɛ bɛ kan ka girin ka diya ala ye mais ala ko ka diya ala ye seli tɛ sun tɛ ka si ka seli tɛ ka tile ka sun tɛ ala kira bɛ kan ka lakale sahabaw ye ko n'aw bɛ fɛ k'a dɔn min ka di ala ye bɛɛ ye o de ye min bɛ mɔgɔw nafa ka tɛmɛ bɛɛ kan e de b'i yɛrɛ lajɛ sa e bɛ kan ka mɔgɔw nafa waa tari bɛ kan ka mɔgɔw mago sa de kuma ninnu jɛlen don kuma jɛlenw don kuma dogolenw tɛ a kɔrɔ ɲini man gɛlɛn yɛrɛ ko mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye maa min bi mɔgɔw nafa ka tɛmɛ bɛɛ kan kira ye kuma continue a ko wa ahabbul a'mali ilallah sururun tudkhiluhu ala muslimin ko baara min ka di ala ye ni baara bɛɛ ye b'a dɔn seli tɛ baara dɔ ya sun tɛ baara dɔ ya ne taara seli misiri la fo ka dugu jɛ n'i ye salamu bila min ɲininka o nafa sara jɔn de bɛ i sira ka seli tiɲɛ don i tilenna ka seli mais a nafa sera jɔn ma kɔngɔtɔ min b'i kɛrɛfɛ kɔngɔ bɔr'o la wa min gɛn bɛ ka bɔ a ka du kɔnɔ dutigi de kan ka malo luwanse juru fɛ yala a ye fɛn ɲɛ o ye wa a ma fɛn ɲɛ ni nafa yera la o nafa bɛ segin e de ma bon kira ko n'aw bɛ baara de ɲini baara min ka bon baara bɛɛ ye o de ye ko sururu nusɔndiya tudkhuluhu ala muslimin i bɛ nusɔndiya min don i baden silamɛ kan k'o ka bon ala bolo ni baara bɛɛ ni ala ko kɔni don a tɛ tɛmɛ ninnu kan koyi ko nusɔndiya ka t'i jɔ i baden dɔ ma ka wari siri d'a ma fo a bolo bɛ yɛrɛyɛrɛ a b'i ɲininka hali a ti da la ko tiɲɛ n'a tɛna k'a ɲɛna k'i bɛ segin k'a minɛ a la cɛ n'a muso bɛ u ka du kɔnɔ bɛɛ kamana gannen don sosara bɛ sen na fo a bɛ ɲini ka kɛ sababu ye ka dɛsɛ ni gɛlɛya ɲini ka kɛ sababu ye ka furu ci e ka taa kɛ sababu ye ka cɛ nisɔndiya a muso ka to a bolo a ma malo a ma lebu bilen ala kɛra ko ni baara bɛ diɲɛ kɔnɔ ni silamɛya in na ko nin ka bon a bɛɛ ye hadisa ma da o ma dɛ a bɛ kan ka continue ko walima takshifu anhu kurbatan walima i y'a mɛn ko degun dɔ b'i baden dɔ kan a kamana gannen don a bɛna malo a t'a dɔn a bɛ min kɛ e ka sin ka wuli ka to o bɔ a tigi kan kira ko baara bɛɛ la belebele ye o ye kuma ma da o ma dɛ ko aw taqdi anhu daynan walima i y'a mɛn ko juru karilen don i baden dɔ kan o fɔra e ye juru in sarali se b'i ye e sɔnna ka wari bɔ i kun ka t'i baden ka juru bila k'a sara k'a kan hɔrɔnya ka bɔ o degun kɔnɔ walahi a ka bon sun ye a ka bon seli ye a ka bon hiji ne ma fɔ dɛ ala ka de kan ka don kuma ninnu la a ko aw tatrudu anhu ju'an walima kɔngɔ wulila dugu la se bɛ e ye i se bɛɛ kɛ i bɛ se ka mini min kɛ hali i tɛ se ka dugu bɛɛ dumuni i tɛ se ka quartier bɛɛ dumuni nka ka kɔngɔ ta ka bɔ mɔgɔ damadɔ kan n'i ka nafolo ye n'i se ye kɛra ko ni ne ye baara ye baara min ka bon baaraw bɛɛ ye n'a ka di ala ye n'a bɛ jɔ ye a ma dan o ma dɛ ka tila ka kuma dɔ fara a kan o de ye kuma yɛrɛ kabakoma yɔrɔ ye a ko wala an amusiya
ما أخ لي في حاجة أحب إلي من أعتكف في هذا المسجد يعني مسجد المدينة شهرا. الله أكو نمرو فلنيتا نمرو كولي كتاما بولما دون نوفي بديدو كتاما kata digundo wuli ka bwaka ko ne modu go o préféré o baraji ka bo ka teme nga kalo kelenge nga ni misiri kono ya jiwa amaba kalo kele ngoke ne modu yera ka misiri kono ya njibwa kono fiyo alabato fe ko ngata mbade do no fe ka segere kata ka digun wuli ka bwaka ku ka se ka kalo kelenge ale modu ka misiri نيرولا أمي أنكر موفو السيد شريف عثمان مدانا هيدرا عليك راني مثالي باي دي كونو دمي نيشنينا على كاجو دمي نيشنينا دسباتوما دمي نيشنينا هتاجي باوما دمي نيشنينا ماكدي مبودي ميتا فومي فورو تانفي ايو دما مي وسا دي كونو يا حكشتا والله kakala sojo mali fa be kala sarba kala zoebi wallahi burkina be ko chogola ami burkina ya trema fa jamana wara fene be ko chogola ka mogo kala ka jamana o mogo bo confiance parce que confiance keleli we jamana ka nyata do ale yo kala zo dema minjo die kono bi akabo hakilima ka confiance jamana siti tanye ka auto confiance jamana siti tanye wallahi ka auto confiance kono dine ti don wa diere ti ala kara ni fode ni mauma be korota nyini ni bi wasa nyini ko kalaka wallahi kalaka jamana bominu fleni no buka nga marabi kala wole do de mais ni mogo e kala so kelenjo jamana kono ikanga sara jamana nyamugo sabu biye jamana de ngo confiance mais o kala ro dama mi me alsaru bulu bi malikon biye jamana werawla hakeshi o te deme do ala ka jowi o ti deme do jamana de wi ka bo ankara mo yoro shiru so ramadan hayda amada ma katla ka dogotoro sojo ni mana me anga ta misri la imana me anga ankara president wal ma angara jamana nyamugo wi imana me aye jamana place bo occupé o ka sura ka kenedi tanke ni kene yate nyeta ta jamana kene de bi bara beke kene de bi mo deme ibi se ka koke kene de bi deme ibi ta sukula kene de bi deme ibi ta seneke kene de bi deme ibi ta ka palela kene de bi deme ibi ta ka univers beke o kuma na ni kene ya so te jamana o jamana na nyeta te ni mami kene so kelenjo jamana ko ne jamana jo o dogotoro so julbi maliko o dogotoro so jolbi maliko ka ala ni Shérif Ousmane Madana Haidara ale ka wule ka jona ka cesri la dogotoro so jolila ka jamana ka fara jamana nyamugo ka fara jamana faamaw ka o kuma na ka jamana deme jamana dew mi saka kenya so to ko asadi ya Allah furakele ko kan ke deme bi ke ko wi ayra bi tlaka worbo aku hake shitala des millions ale diye dongo do dugu je bana bato do be chekana aidala ni mangana ndesra ka frake akbar fla mi dama tla ko ta ko dola karam koy barake ni hadisa yi wallahi ayna hadisa yi la pratique la akara misaliye ka diye be kala de sabato katlaka banki yele noy microfinance wi ka jurudo mo gowla fa ndawla minun tasoro yoro do tasoro chugo do ka juru dola ibna warta ka ta barake ki ka dema ya bolo ki zutra ka bo lebu ma ka bo to chema ka bo yiko flama ka tlaka na asara o juru mi dombi o ta milliard 7 ali ko la fa ndaw wallahi
u kan ka kɛ jamana kɔnɔ u kan ka kɛ jamana kɔfɛ ala ni Seyid Sherif Usman Madana Haidara ka wuli ka jɔ la ala kɛra ye ni ne kusaya ni silamɛya baara bɛɛ ye khaasatan anw fɛ Bugoya Burkina Faso an ka aide sociale mɔgɔw bɛ yan ni jamana in kɔnɔ yan sunkalo o sunkalo fileyamusow dɛsɛbaatɔw yatimaw n b'a kɛ di n b'a bɔ di n b'a bɔ min a sɔrɔ cogo tɛ n bolo ansaru ye wulikajɔ min kɛ o tigiw ye bi jamana in kɔnɔ yan sunkalo o sunkalo b'u dɛmɛ dɛmɛ bi ɲɛsin u ma u ka suntigɛ bi d'u ma u ka selifiniw bi san ka d'u ma a bɛ tila mɔgɔw cɛ n'i y'a miliyɔn da ka ca kojugu et puis jamana in province bɛɛ la bi Burkina ala ni Sherif Usman Madana Haidara ka wuli ka jɔ la a n'a ka cɛsiri la y'a faamu o dɛmɛ dama min ɲɛsinna dɛsɛbaatɔw ma a ka bɔ hakili ma dɛ ale sigilen bɛ Mali la mais bi mɔgɔ dama min b'a fɔ alhamdulillah an nisɔndiyara an wasara an suturala ala ni Sherif Usman Madana Haidara sababu o ka ca ba n'a si mais o tigi ala ka fɔ la ani ala kira ka fɔ la ne ma d'a la ni baara b'o ɲɛ kira y'o de fɔ yan a y'o de fɔ hadisa in na a ko n ka nin ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ kira ye mɔgɔ kelen dɔrɔn de ta dɛ maa kelen ne madu ka wuli ka maa kelen taa maa kelen nɔfɛ k'a sɛgɛrɛ k'a ka degun wuli ka bɔ a kan ko ne b'o préféré ka tɛmɛ ka kalo kelen kɛ n ka misiri kɔnɔ yan alabato mais Haidara ye maa joli bɔ degun kɔnɔ a ye maa joli dɛmɛ jamana in kɔnɔ hakɛ t'o la et puis jamana in dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɛrɛ ma faamu ni ala kɛra k'a disa de n'an bɛɛ y'a kɛ tan mɔgɔ o mɔgɔ ko ale bɛ fɛ ka diinɛ baara kɛ ni bɛɛ y'i ɲɛsin nin ma n'ala farala an kan e ko jamanaden bɛɛ tɛ kɛ silamɛ ye bɛɛ b'i ka ye n'a sɔrɔla silamɛya ni baara b'a kɔnɔ mɔgɔ kan k'i cɛsiri min na o ye nin de ye kira y'an wele ka taa min ma o ye nin de ye donc an b'a ɲini ladilika surumani min tun bɛ n bolo k'a di fɛn saba don sabanan ye min na laban na min na n'o ye laban na fɔlɔ n y'o de f'i ye an ka ɲɔgɔn minɛ filanan ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye sabanan ye mun ye o de ye an ka jamanadenw lamɔ jamana kanu ani jamana ka siniɲɛsigi an ka jamanadenw lamɔ jamanadenw ka jamana kanu sabu n'i faso kanu i t'a labila jugu ye hali n'i yɛrɛ bɛ sa f'an ka wuli n'o de ye baara kan ka bɛn o de ma jamanadenw kan ka jamana kɔnɔ parce que e jamana in kɔnɔ e ta de don i fa bɔra yan i ba bɔra yan jamana in ye e de ta ye mais n'i ye nin labila maa wɛrɛ ye taayɔrɔ t'i bolo i kan ka jamana kanu kira ka hadisa dɔ bɛ yen a b'a fɔ ko hubul watan minal iman ko ka kɛ faso fɛ o ye limaniya dɔ de ye o ye limaniya dɔ de ye silamɛ bɛɛ kan k'a ka jamana kanu et puis jamanaden bɛɛ kan k'i ka jamana kanu ka n'i ka jamana labila diɲɛ danfɛ si a sɔngɔ mana bɛn fɛn o fɛn ma ka n'a labila diɲɛ danfɛ si jamana kanu et puis jamana ka siniɲɛsigi an ka denw lamɔ a kan ni denmisɛnninw kɛra dɔrɔgutalaw ye dɔrɔgu bɛ hakili cɛ a bɛ farikolo cɛ a bɛ mɔgɔ ka kɛnɛya ba olu tigiw bɛ se ka diɲɛ olu bɛ se ka kɛ jamana baarakɛla ye sini wa fanga tɛ maa min na kɛnɛya tɛ maa min na hakili ɲuman tɛ maa min na fa bɛ maa min na o bɛ se ka jamana ta wa an kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamanadenw kisi ka bɔ nin ma mais junu b'a baara kɛ minnu ye wolofaw ni wolobaw ye bi masaw olu de kan ka jɔ ni jɔyɔrɔ ye mais n'an ko an b'o ɲini an bɛ na jogo fan fɛ jogo o la n'an bɔra yen min bɛ da o kan o de ye an bɛ su min na su dogolen tɛ subaw dɔ don suw la belebele don nin su in ala de y'a bonya Laylatul Qadr
bonya minnu b'a la nafa minnu b'a la an da bɛ se o dɔɔni ma an bɛ sunkalo de la ko ninnu an bɛ a karamɔgɔ fɔ Seku Salamata Hayidara a ye détail caman di ko ninnu na pour que hakili k'a faamu an bɛ kalo min na n'o ye sunkalo ye Ala yɛrɛ de ye nin kalo in bonya a ka kuma na a ye sun wajibiya silamɛw kan o ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun a ko aw minnu limaniya ka da Ala la ka kɛnɛ Ala fɛ n ye sun wajibiya aw kan n ye sun d'a ma k'a kan diyagoya aw dama tɛ koyi n y'a diyagoya mɔgɔw k'a ka ko aw ɲɛ min tɛ aw ye nka n y'a dabɔ min kama n b'a fara a kan ko la'allakum tattaqun ko n y'a dabɔ de yaasa a mana sara Ala ɲɛ n'i ye sun lajɛ fɛn caman b'a kɔnɔ koyi n'i ye sun don kɔngɔ b'i minɛ i bɛ degun i bɛ tɔɔrɔ i bɛ ɲɛnɛ nka o degun n'o tɔɔrɔ b'i hakili jigin mun na ɲanguma Ala kɛ mɛ ka nɔgɔya kɛ e ye a tɛ kamana gan daraka ni tilela bɛ sɔrɔ cogo di e ti jɔrɔ o la mais f'i k'a dɔn mɔgɔw de bɛ jamana in kɔnɔ yan e sigiɲɔgɔnw na jamana kɔnɔ 24 heures kɔnɔ minnu bɛ dumuni kɛ ko kelen de kɛ et puis dumuni ɲɛnama yɛrɛ tɛ dɛ dumuni kɛ ko kelen misali la anw fɛ yan Burkina Faso yan mɔgɔ o mɔgɔ Burkina mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 Burkina denw na maa 100 o maa 100 maa 15 de bɛ yen minnu bɛ tilela daraka surafana dun normal maa 15 maa 100 na mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 maa 15 de bɛ yen minnu bɛ daraka ni tilela surafana sɔrɔ k'a dun sago tɔ 85 bɛɛ ni min ye daraka sɔrɔ o tɛ tilela sɔrɔ ni min ye tilela sɔrɔ o tɛ surafana sɔrɔ wa dɔw yɛrɛ 24 heures kɔnɔ a bɛ dumuni kɛ ko kelen de kɛ jamana kɔnɔ bon ni e sunna i bɛna a dɔ ye sun i bɛna heure 12 de k'a la kɔngɔ bɛna min da i kan e bɛna a dɔ ye k'a fɔ a ja kɔngɔtɔ minnu bɛ yan n'u tɛ dumuni sɔrɔ u ɲɛninen don dɛ nin ye ne kalo kelen ye mais ninnu bɛ san ni san de k'a la o tuma na Ala ye min d'i ma i bɛ sɔmi k'a fɔ sɛgɛnnen don i b'a tila i ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu an bɛ sɔmi o de la an bɛ sɔmi fɛn wɛrɛ fɛnɛ na sun na n'an ye sun don an bɛna ye an musow y'a halala ye an ka dumuni y'a halala ye Ala ɲɛ bɛ an na an tɛ s'a si ma o tuma na nin bɛ degi ye ka to la nin bɛ degi fɛrɛ minɛ na n'i ye fɛn ye min ma ɲi fɛrɛ dasi kana taa s'a ma nin bɛ degi o la ni nin deginn'o la sunkalo mana ban ni mana degi o la a bɛ kalo 11 kɛ fɛrɛ dasi na o cogo la a mana haramu ye a bɛ fɛrɛ dasi parce que a delila la sunkalo a mana walimuso ye a bɛ fɛrɛ dasi sabu a b'a dɔn a ta tɛ ye ka to a delila o la o tuma na a bɛ kalo 11 kɛ o la kalo 12 sunkalo bɛ n'i jɔ kun na a bɛ tila ka don a kɔnɔ a bɛ kalan ni cogo in na a bɛ to ten fo ka taa sunkalo b'an kalan o bɛɛ la o tuma na nafa min bɛ sunkalo la a dabɔkun yɛrɛ ye min ye o de an bɛ se ka sira Ala ɲɛ cogo mais bi o de bɔra la sunkalo sera bɛɛ bɛ sun Ala kɛra y'o de fɔ ko ruba sɔɔyimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash ko sunba jol don a ko ne Modu Kalena foyi t'a ye a ye kɔngɔ ni minɔgɔ min muɲu a b'a la kɔngɔ ni minɔgɔ min n'a y'o muɲu n'a bɔr'o la ko foyi t'a tigi ye baraji la ni Ala kɛra ka kuma de o sababu ye mun ye e bɛ sun Ala tɛ min fɛ i b'o kɛ i bɛ kɔrɔfɔli kɛ ɲɛmɔgɔ i kɔni ye kɔngɔ muɲu mais sun dabara baraji min kama i t'o sɔrɔ walima sunkalo bannen kɔfɛ e kun ye walejugu minnu dabila sunkalo kɔnɔ sunkalo mana ban dɔrɔn ayiwa an k'a daminɛ an ka taa fɛ i tilala k'u da dɔw ko parce que sunkalo banna mɔgɔw ye sunkalo kɛ o de ye o ni sunkalo banna ka ban dɔrɔn an b'an ka jurumu daminɛ an ka Ala ka daminɛ ni sunkalo wɛrɛ sera an bɛ tila ka sun o b'an jurumu bɛɛ yafa o ye fabunjugu de a ma dabɔ o kama tɛrɛman faamu o tuma na Ala ye sunkalo bonya fɔ a y'a fɔ ka da min kan sun yɛrɛ kun ye min ye ɲinɛkɛrɛ o kɔ o kɔfɛ a tilala k'a fɔ kuranaya wɛrɛw la a ko shahru ramadanu lazi unzila fihi al-Qur'an o tuma na ko
sunkalo de ye kalo ye kuranɛ jiginna sunkalo min kɔnɔ hudan linnas k'a kɛ kanda ye kana mɔgɔw ye wa bayyinatin minal huda donc ala ko kuranɛ jiginna kaloba de la o ye sunkalo o kɔfɛ ala b'a fɔ a ka kuma na hali bi ko inna anzalnahu fi laylatil qadr o de tɛ su in na ye sa wa dɔnnibaa caman bɛnna min kan ayiwa laylatul qadri o fɛnɛ bonyeba de b'a la suba don latigɛ su don su in na Allahu taala bɛ kow latigɛ su in na o de la mɔgɔ kan k'i ŋaniya ɲɛ dɛ wallahi an karamɔgɔ ɲuman na mɔgɔ bi mɔgɔ kɛlɛ nafa foyi t'a la n'i kan ka fɛn kɛlɛ o y'i ŋaniya dɛ n'i kan ka bere ta maa kama n'i kan ka muru ta maa kama n'i kan ka marifa ta maa kama n'i kan ka maa dabali i b'i ŋaniya de dabali a kana bila mɔgɔw kɔntoro la ŋaniya jugu ti kɛ foyi ye ŋaniya jugu ti kɛ foyi ye bɛɛ bi su in na hɛrɛ sɔrɔ fo ŋaniya jugu ala b'i dɔn ka bɔ mɔgɔw cɛ mɔgɔw kɔni t'i dɔn nka ala b'i dɔn dɛ ni mɔgɔ bɛ su in na bonya na ala b'i ŋaniya de lajɛ mun b'i kɔnɔ de mɔgɔw ka hɛrɛ don wa mɔgɔw kanunen don wa nka n'o t'e kɔnɔ ka ban ala b'e dɔn o hɛrɛ bɛ bɔ ala de yɔrɔ wa ala b'a datugu su in t'a sɔrɔ fiyewu ne m'a fɔ ala kɛra de y'a fɔ tɛrɛman fama ala kɛra k'a disa don ala kɛra de ko ten ko man kama laylatal qadr ni maa min ye laylatul qadri jɔ k'a bonya ka su jɔ k'a ɲɛnamaya k'i cɛsiri a la ka ala ko k'a kɔnɔ o tuma na ko n'i y'a kɛ imanan limaniya kan wa ihtisaban ani kɔnɔnjɛya kan baraji ɲinini jɔyɔrɔ ɲinini ala kama n'a kɛra o de kama ŋaniya juguya t'a la ŋaniya jugu ti e la e mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ halakili la e mɔgɔ tɛ dɔ mɔgɔ sali la ko n'o sabatilen don o tuma na ko gufira lahu ma taqaddama min zanbi ko jurumu min dɛmɛna ko ala b'o yafa a bɛ Bukari kɔnɔ ko Muslim kɔnɔ n'o sabatira o kɔrɔ ye ko jurumu mana yafa n'i ye min ɲini ala fɛ ala b'a k'i ye nka ɲinɛ kɛra yɔrɔnin min kɔ o de ye imanan wa ihtisaban laylatul qadri bonya bɛ nin de nɔfɛ a ti di maa ma ko i ye su jɔ koyi a bonya n'a karama ti sɔrɔ fiyewu ko i si de ɲɛna bali ala k'o de ko ala kɛra k'o de ko n'a dabɔra ala yɛrɛ ɲinini kama ala ɲini bi yɔrɔ o yɔrɔ ŋaniya juguya tɛ yen i b'i ŋaniya ɲɛ n'o kɛra su in ka bɔ ala bolo dɛ ala yɛrɛ de ye su in na bonya Yusufu sogora k'a ye ko a balima tan ni kelen dolo tan ni kelen ani kalo ni tile k'o y'o sigi don k'a ye ala y'o sogo da Yusufu ra ka bɛn laylatul qadri de ma denba dɔw ko ten su in tɛ su gansan ye dɛ n'i bɛ fɛ ala k'i kɔrɔta n'i bɛ fɛ ala ka hɛrɛ k'i ye n'i bɛ fɛ ala ka ɲɛtaa d'i ma n'i bɛ fɛ ala k'i wasa n'i bɛ fɛ ala ka jɔyɔrɔ d'i ma ala ka gɛrɛsɛgɛ d'i ma ala ka si d'i ma ala ka i kɔrɔta i mago bɛ min na ala k'a k'i ye a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ su in na wa a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ kɛnɛ in kan tampon bɛ sigi a ka su in na n'ala ka jɛ dossier bɛɛ taara ala fɛ yen ka ban dossier bɛɛ bɛ ala fɛ yen mais tampon de bɛ sigi a ka su in na karisa ko a bɛ si a fɛ n y'a ka dossier lajɛ n ye san dafara a si kan karisa ko a bɛ si a fɛ n y'a ka dossier lajɛ ale ka dossier yɛrɛ kɔnɔ a n'a ŋaniya na a bɛ fɛ dɔ ka sa n ye san tan bɔ a si karisa ko a bɛ wari fɛ n yɛrɛ y'a ŋaniya n ko bɛna wari caman d'a ma nka n y'a ye a ti mɔgɔ ka hɛrɛ fɛ o tuma na n y'a ka hɛrɛ datugu a bɛ sa la o bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ su in na dɛ karisa bɛna furu karisa bɛna den sɔrɔ karisa kunna bɛna diya karisa bɛna kɔrɔta sɔrɔ karisa bɛna a ka baki sɔrɔ karisa bɛna a ka BBC sɔrɔ karisa bɛna a ka diplôme sɔrɔ nin bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ su in na o de ye laylatul qadri a mago bɛ min na sisan o ye ŋaniya ɲɛli de an ka ŋaniyaw dilan ni ŋaniya dilanna ka ban ala b'a kɛ siga foyi t'a la ala yɛrɛ ka layidu don k'a b'a kɛ ni ŋaniya ɲɛna laylatul qadri ye suba ye o tuma na an bɛna ɲini an karamɔgɔ fɛ
bunye mun b'a la ka dɔɔni bɔ a la sabu waati min dira ma a man ja n bɛ sɔrɔ ka don n ka walanda laban na k'o kɛ ka baara datugu ni Ala sɔnna inshallah. Naam. قال الإمام الرازي أكو إمام الرازي الله كله فإذا طلع الفجر في ليلة القدر أكو يكادوني فجري كنتشيلا ليلة القدر سولا. نعم. نادى جبرائيل عليه السلام أكو جبرائيل بيقول لك إنه يجبلي يا معشر الملائكة الرحيل الرحيل. أكو ملك الجمو هنا ملك من يجينا ليلة القدر بونيا كما ko jibdira be wele no meleke nyama boy ko beka yele donc bi be sini fajiri ma donc bi tabe fo sini yini do fajiri akuma fla bebe wa sini yini do fajiri asabati ledu sika foitala naam. فيقولون يا جبرائيل ما صنع الله بالمسلمين في هذه الليلة. أخوي كادو ملكه وبي جبلاريا نيغانو جبليراي. أكو على يمونغ سلامي ويبسوينا سبو سوينا يسوبادي ملكه وبو كلام. وبعدو على بمغو بنيكا على بكروتا وكيكا أبي جورو دي جورو تيبو مكا أبي دولة دي دولة تيبو مكا كروكا بيبي دويما. ngame ala ye munge islamo ye bisu na فيقول لهم إن الله تعالى نظر إليهم بالرحمة. ملكه بافوي ملكه توي كو ala ye jong flebi ayu lajabi naka hinenye ala yu fleni hinenye ko adna hinuna abi feka shiduma abi feka nafulo dayla uye abi feka joro duma mi mogo be mina ala ye lajani hinenye abna hereke na wa afa anhum wa ghafara lahum aya fara ka joma boy minu ye ya fa de la fe ko nganyenye ka tubi ka bo wole chukula minu ye bayawke o kuma na ka fofo kanza anti flafara ala ka be kata sa la bala minu yuke ka desonta ka fontina wole chukuke hal na so ma dele ka ke we desonta fontina ke be ani minu ye do kala obi fe ka boala o kuma na ko ala ya fara olu be ma bisuina na illa arba'ata nafar nga jibrila ko meleke to ma ko manani me ko ala yo semo manani o sendala ko kabaku pambe ke ni ron nundi manani bebi here soro bebi hine soro bebi kolota soro be ka dugo bi jabi nga manani sendala ko joy na قالوا من هؤلاء الأربعة. ملكه ko jibrila ma ako o manani ye joy naam قال مدمن الخمر. ako folo minye way do minay Allah mu ngabara ye do miye mudminu khamru ye minti do minin dabla ya fa okay mi ngabara ye do miye akabara de do ko de mudminu khamru ye ko ko seda nanyo la jabi o chene ke be drogue bi le babi chugo mina bi anga jamana yi kono ya ay demisenu chien ka se hakela ka bo aklima anya buro tira ame me ni jeune garçon fait an jeune fille fait ay kay def abu kanga kalamu nge naw mo ko be sinina billahi ka ta depuis CPN la fukati ka diplôme soro université mi ni ya beke sengeni nyani kono mi ba beke fu ni zéro e voilà tiens drop may jamana o jamana dem ka barakara droku tay o jamana ti ta roshi sabu adabade nyuma hakili nyuma o de be se ka jamana développer o de be se ka bara sebe ka jamana kono jamana be boyere la meni kara drokeri ka lomi parce que lobi adabade hakili che abi farkulo che abi hakili che hakili de bi baraka abi farkulo che o de bi joni fanga bara o lobi ni flabe banka bo adabade la kitike fu mama ka bara lomi droku tay adabla ni ma dabla we ka nyana ya bane we se mole die herela wa ibi sati iti se ka ko ai anyo se be koro nyene do afa ya bida wallahi billahi
an kan janto a la laylatul qadr boyena jibrila ko lusi sendala na wa aqul walidaini akwa fulana ye min ye o de ye aqul walidaini ye dangadi den min ma a fa dɔn a fa ye a mago t'a la a mago t'a masa la a t'u bonya dangaden ti kɛ foyi ye dangaden de ye nafu ta fu ye i ti kɛ foyi ye dangaden i mana kalan cogo o cogo i bɛ wari de deli ka balo i mana kalan cogo o cogo i bɛ saraka de minɛ ka balo dangaden ye dɛ a y'a janto a bangebaaw la a y'a janto a masaw la a ye hinɛ a bangebaaw la a ye hinɛ o la a ye hɛrɛ k'u ye a mana hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ a y'a ɲɛsin u ma kana tulonkɛ bangebaa la ni bangebaa nisɔndiyara adamaden kɔrɔ o de ye escalier ye i bɛ yɛlɛ n'o de ye k'i s'i ka ɲinifɛn ma nka ni bangebaa ko ta den i fa ko i ka min kɛ i m'a kɛ i ba ko i ka min kɛ i mago t'a la ni fa kumana merci ni ba kumana merci i ti kɛ foyi ye. baara in bɛna kuncɛ ni silamɛya don ka layidu 6 tali ye cɛw ani musow fɛ. n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n labɛnnen don ni kira y'i bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw jurumu yafa ala k'a n'aw kunna ja ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n labɛnnen don ni kira mɔdi ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a n'aw jurumu yafa ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye. nin kun ye an ye bobo julaso ka bɛn laylatul qadri ma san 2021 a su min ɲɛnamayara ɲina min labɛnna jamiyatul ansardin ale bolofaraba min bɛ bɔbɔkaw fɛ yen nɔ o la an bɛ ala de deli duwawu minnu donna ala k'u minɛ basigi ni bɛn ni kelenya ala ka o sabati an ka jamana ninnu kɔnɔ latigɛ ɲuman ala k'o latigɛ an ka ani silamɛden bɛɛ lajɛlen k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ ala k'an bɛn waati wɛrɛ wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiebe